أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا يوم القيامة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Folibila se arslama den kelen bela jale ma kata klebo yoro kata se klebi yoro anga folibe au kelen bela jale ni islama ka folikan yodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Otmen ko fe ambe foli keren kala se anga groupe la den kelen bela jale ma ni islama ka folikan yodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi ambe le 12 octobre 2019 kabe samedi ma ni alaka jeng inshallah ta'ala. Biye anga nyingali jabi donyi islam ya dina kitiu woni ngali mina groupe sanfe biye o donyi nga alamusa walanda dobe ambolo o walanda to de ko al kalmatul hikmatu kudon kuma mi nyabe adamanden deme ki blasira ika nyanama ya konnala alamusa temene amasira tan soroka walanda di wala amina obla be ngali jabi nola wala sa limana jonka siga wala nden soroka lame amina kuma kodon kuma min kambi o ye doningela baddo ka kuma ye atoko de ko imam Shafi'i rahimahullahu alefana ye tabolo tigi do ye dina konnala doningela baw bela jelimba do doningela bado dina konnala ma bado dina konnala mazhab tigi do imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Alikmana jinyara tigaka ako da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u wa tibbu nafsaka iza hakama alqada'u. Ni kudon kuma de ako jinya do minun be temeteme o de be ke semeni, jinya do minun be temeteme o de be ke kaloi, jinya do minun be temeteme o de be ke sai o otle min be teme adamande onde bo konnala o kalo minun beteme adamande onde bo konnala o sa hake min beteme adamande onde bo o konnala o laga kuma koro ako da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u wa tibbu nafsaka iza hakama alqada'u. Ako ikado nunun toyin o ka fenke fen min kaduye me iyere ninkun sanuya kuma mina nyin latiga kirike ne kuma koromandi don nunun toyi don jumen do kodo jinyala tike do min be yeleme mogo no nyonche kuma mina nyi ika do na yeleme ika wakati na se o mogo do yu plenye kwa teke ko ala ikarsa ka don sebi o me o mande awunye awunte fe ale ka do ngake awunyana o de ye ako jinya do minu be temeteme ni ika wakati sira ni min ko kwa teke ko o tigi toyi aka fenfo aka fenke min qadai ikana kuma de watibbu nafsaka inni kun sanuya iza hakama alqada'u kuma mina ni latiga kirike o Allah ta'ala ka latiga min be jon kan dugu koloka o de biga kiri tiga jon nyonche jonte kiri tiga ayrayi jonta ka latiga boli ayrayi imana mogo choya mina ala de ya tigi kati imana mogo mi soro mina ala de yo soro dama imana mogo mi ye gelaya mina ala yo gelaya ndaka nga ala ku qur'ana kono watilkal ayami nundawiluha bainan nas ni jiya min fulani ne ala ba yeleme adama de wonu nyonche ate to mogo kelimbulo ola nyiga wakati sira mamina ibiga hera soro ka sanayele o nyi mogo doko ko o tekene nyana o ala de yo o wakati latige nga o mabe alema imam Shafi'i yuka ni baiti akoki kana kuma da'il ayyama ako donu nun toyi jinya donu nun utoyi me akambe mogo de ma minu mbiga kuma tafa'alu ma tasha'u uka fenge min kaduye watibbu nafsaka inni kun sanya ibe chien min ga ikana boaka ibe sira min ka ikana boaka en tant que ibe chien de ka iza hakama alqada'u kuma mina alaka latige
o nana kiiri tigɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ye ala ye bɛɛ lajɛlen ka kow kɛ k'a ban. Donc ni min ka wagati sera ala b'o ta kɛ a sababu bɛɛ na. Kuma kɔrɔ de ye nin ye. A ka bayitu filanan a ko wala tajizi li hadithati layali fama li hawadithi dunya baqa'un. A ko i kana i ta sara diɲɛ wagati bɛ kuma minnu fɔ i kana i ta sara. O kɔrɔ ye ni min fɔra i ma k'i fana bi i ta sara k'i kana kɛ. A to o k'a k'i la mais i kana i ta sara. O ala de bɛna i ta sara. Muna i kana i ta sara fama li hawadith dunya baqa'un. A ko diɲɛ mɔgɔ filɛ nin ye kuma min na ko tɛ ko min ɲa tɛ to sen na ko hasidiya don ɲangoya don wagati ko don. N'u y'a ye Allahu Ta'ala ka latigɛ nana kiiri bolo jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, n'u y'a yɛlɛma cogo t'a la, o b'a jɔ o tɛ se. O de ye fama li hawadith dunya baqa'un. Diɲɛ mɔgɔ ka kuma min filɛ nin ye n'u ko ala ye min kɛ e ye o tɛ kɛ walima n t'i fɛ. Non, ale tɛ se ka e dakan yɛlɛmɛ, ale tɛ se ka ala sɔn minɛ i la, wa ale tɛ se ka i kɛ a yɛrɛ sago ye i n'a fɔ i dakan bɛ ale bolo. Non, ale dan ye a ka kuma de, a dan ye a ka juguya de, a dan ye a ka dusukun kɔniya de. Nka ala ye min kɛ ale tɛ se k'o yɛlɛmɛ. A ka kuma kɔrɔ de ye nin ye. Da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u wa tibbu nafsaka iza hakama al-qada'u. A ko diɲɛ mɔgɔ to yen o ka kuma min ɲa ka d'o ye. I kana kuma wa tibbu nafsaka e k'i yɛrɛ ninkun sanuya. Ni mun ye i bɛ baara min kɛ i kana dabila dɛ. Iza hakama al-qada'u. Kuma o kuma ɲi latigɛ nana kiiri bolo jɔw ni ɲɔgɔn cɛ i kana i ka taa sira bila. ولا تذيع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. كي كان itasara kuma minnu bɛ fɔ diɲɛ wagati ninnu kɔnɔla la ka taa i kan. فما لحوادث الدنيا بقاء. ko o kumakan ninnu ma kɛ kuma ye ko min bɛ to sen na. Ya Rabbi ala ka ne ni aw sɔn hakili ɲuman na. A ka bayitu sabanan a ko wa kun rajulan alal ahwal jaldan washimatuka samahatu wal wafa'u. A ko i jija i ka kɛ cɛ ye ko gɛlɛnw na tɔɔrɔw la i k'i cɛsiri, i ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye. Kana kɛ cɛ ye kuma min na hɛrɛ b'i bolo nka ni tɔɔrɔ nana e b'i fɔrɔmu yɛlɛmɛ k'o kɛ muso ye. O kɔrɔ ye e b'i yɛrɛ kɔtɔrɔma bɔ k'i kana kɛ. wa kun rajulan alal ahwal jaldan. Kɛ cɛ ye masiba ko tɔɔrɔ ko. Kɛ cɛ ye k'i cɛsiri a tɔɔrɔ ninnu kan. A mana gɛlɛya cogo cogo jaldan i k'i cɛsiri. wa shimatuka jogo min b'i la samahatun wal wafa'u. I jija i k'a kɛ jogo ye jogo min ye fanisiriya don ani ka layidu dafa. Kɛ maa ye min ye fanisiri ye. Kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min e de bɛ hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw kan nka mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ e kan. Kana sɔn o ma. Kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔw de bɛ layidu dafa e ye kuma bɛɛ nka e tɛ layidu dafa mɔgɔ ye. Kana kɛ o mɔgɔ ye. Fanisiriya a bɛ ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ ma. Layidu dafa a bɛ kobaw kalifa mɔgɔ la. Ya Rabbi ala ka ne ni aw kɛ fanisiri ye wa ala k'an kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ layidu dafa. Nin ye bayitu saba ye. Ya Rabbi ala k'a mɛn tulo di an ma, ala k'a faamu di an ma, ala ka sɔn an ka baara kɛ ni a ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.